Araba u tɛ kalo tile 14 san 2024 Joliba TV News filɛbaaw Joliba FM lamɛnbaaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka olu bamayɛlɛma u ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de ɲɔ ɲɛ bɛ an fɛ yan nɔ sa min ye arajo fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen nɔ tele fan fɛ o waleya kelen don maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa a bɛ se k'an janna kumakanw lasɔrɔ o hukumu kɔnɔ sa min ye tele fan fɛ Augustin Esubihi a bɛ wuli ka jɔ la yen nɔ Lamini Kulibali a bɛ wuli ka jɔ la ka taa se Musa Ayidara ma Yusuf Sangare ale bɛ kɛ ka min ye tele maaw olu kuncɛ bi sɔgɔmada in na baara bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ sa min ye arajo fan fɛ bi baaraw bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la kuma bara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an sigi kun tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka gafew kɔnɔ kumaw ka olu ɲɛfɔ gafe minnu ni an y'olu sɔrɔ an bolokɔrɔ bi an y'o fɔ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la o hukumu kɔnɔ sa min ye gafe fila pe an ye o de sɔrɔ bi ka se ka an da don a kɔnɔ kumaw la wagati cogoya kɔnɔ min ye Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi a b'an bolo an bɛ tila ka an da don a kɔnɔ kumaw la Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ a kuma na an bɛ tila ka an da don o kɔnɔ kumaw la an t'a bila dagirinda la koyi an b'a fɔ a ye tuguni aw bisimila Joliba TV News jasiraw fɛ aw bisimila min ye arajo Joliba ale fiɲɛ siraw fɛ an t'a bila dagirinda la an b'a daminɛ ni Nouvelle Horizon kɛ Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya dama dama la an ye mun ni an y'o sugandi aw ye an b'a daminɛ ni wulikajɔ ye sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye Nouvelle Horizon ka bi bɔli la sa ko min ye maajuguw ye ko a bɛ n'a fɔ ko olu bɛ wulikajɔ la min ye Baɲangara mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye kungo belebeleba dɔ ye Baɲangara kɔnɔna la yen nɔ sa ko Baɲangara mara min fan min ni ale bɛ wele sa ko Bokolo o kungo kɔnɔna Baɲangara sigi don ko min ye maajugu ye k'a jateminɛ na sa sigidalamaw fɛ k'a fɔ ko min ye maajugu ye ko u bɛ nin waleya in kɔnɔ koyi u y'a yira sa min ye Nouvelle Horizon u ka bi bɔli la ko ka kɛɲɛ ni min ye sigida min population ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa ko u ye gɔrituru waleya kan waleya min n'a kɛra kunna sinigo tɛnɛ uti kalo o tile 12 san 2024 ko k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na sa fo k'a yira jamana ɲɛmaw la ko min ye kungo kɔnɔna min ni o bɛ yen nɔ sa n'a bɛ wele ko forêt de Bokolo ko Baɲangara mara kɔnɔna la sa k'u y'a jateminɛ ko min ye bagantigiw ye ko waati ni waati u ka baganw ko o bɛ daraki u la ni kungo kɔnɔna na bagan la yala siraw fɛ ko ɲinili de kɛra a ko kɔnɔna la sa u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko min ye maajugu ye k'a bɛna fɔ ko u tan bɛ u tɛnku nin yɔrɔ in na min ye Nouvelle Horizon maaw ye u da bɛ a wulikajɔ kɔnɔna la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali finitigiw olu ka wulikajɔ tagabolow bɛɛ lajɛlen fo ka na se min ye an ka donsobaw ko olu ka jija hukumu kɔnɔ ko ni ye Baɲangara fanfɛla jateminɛ sa ko min ye donsobaw ye ko olu bɛ wulikajɔ la yen nɔ waati jan hukumu kɔnɔna la ko o de kama sa min ye bagantigiw caman ye ko olu ye u yɛrɛw ta min ye ka taa samiya dayɛlɛ in na sa ka taa n'u ka baganw ye min ye kungo kolon ninnu kɔnɔna la u bɛ taa dumuniw ka taa olu ɲini baganw ye o wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la sa ko sigidalamaw bɔra a kalama k'a fɔ ko min ye dɔngɔnɔ jamana kan n'a bɛ wele ko Pays Dogon sa ko min ye forêt belebeleba in ye sa n'o ye kungo belebeleba min n'a bɛ wele sigida kɔnɔna la sa ko Bokolo kungo ko min ye maajuguw ye ko u tan bɛ ka taa u tɛnku yen yɔrɔ in na koyi sigida min ko ni a bɛ Baɲangara mara fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région ale kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye maa minnu ni olu ye kunnafoni di i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon maaw u daba la cogoya min sa ko min ye wulikajɔ ye ko u ye o de sabati ko ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ka se k'a ɲini ka olu labɔ waleya ninnu kalama min ye Bokolo kungo ko n'u t'a kalama u ka bɔ a kalama k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ caman kan ka kɛ ka ɲɛsin nin kungo kɔnɔna belebeleba in ma ko k'a sababuya kɛ ko a sigasiga yɛrɛ tɛ yen bilen ko k'a fɔ ko maajuguw ko u tan bɛ u daga yen nɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye kunnafoni ɲinilibaw caman ye ani kunnafoni dibaw caman ko min ye population min ye sigidalamaw olu ye seereya la kan k'a ye k'a fɔ ko wagati ni wagati sa ko maa dɔw bɛ yen nɔ min ye nin kungo kɔnɔna ninnu sa ni a fɛn bɛ a bɛ waati jan bɔ k'a fɔ ko ni tu bonyana ka ban dɔrɔn ko maa dɔw bɛ yen nɔ sa u bɛ to ka bali ka bɔ kɛ ka min ye bagantigiw k'u ka baganw daraki u la o waatinin kama sa ko min ye sigidalamaw ye ko u yɛrɛ k'u y'a jateminɛ sa k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ ko bandiya kelen kelenninw don waleyaw tagabolo kɔnɔna la ko bari k'u nana bɔ a kalama sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi ko bandiya kelen kelenw tɛ dɛ min ye wulikajɔ caman ye sa k'a bɛ n'a fɔ ko maajuguw yɛrɛ min ye banbagacimaw ye ko olu de tan bɛ u daga min ye nin kungo kɔnɔna in ye forêt min ni ale bɛ Bokolo min ye
bayangara mara kɔnɔna la u y'a yira sa sigidalamaw ka ɲɛfɔli la sa ko a bɛ waati jan bɔ min ye maajugu ninnu ye sa ko u bɛ nin wulikajɔ in sabati tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko laban min ko ni o kɛra sa k'o kɛra ka ɲɛsin min ye bolimafɛntigiw yɛrɛ ma koyi k'u bɛ bali ka bɔ min ye bolimafɛntigi minnu n'olu bɛ sira kɛrɛw fɛ ka se k'a lajɛ ka dankari olu la n'u sera ka o waleyaw kɛ kaban dɔrɔn ko u b'u kɔ segin ka don kungo kolon belebeleba in kɔnɔ a tɛ se ka ye cogo si la wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la k'o de kama sa min ye maaw ye sa ko population ko u bɛ wulikajɔ laban in kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye Mali finitigiw ye koyi ko forces armées maliennes n'o ye fama ye ko u ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka olu labɔ a kalama ko yaasa don nataw kɔnɔ u bɛ se ka nin kungo kɔnɔna belebeleba min n'a bɛ Bayangara mara kɔnɔ sigida min n'a bɛ wele ko Bokolo u bɛ se ka a don u wakiliw kɔrɔ cogoya minnu na ka taa ɲinili kɛ yen nɔ yaasa maajugu u bɛ se ka dankari olu la i n'a fɔ ɲinili o siraw yamaruyalen don cogoya minnu na ko min ye donsoba minnu ni olu bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko kungo kolon in k'a bɛ maa jatigɛ a bɛ maa lasiran k'a sababuya kɛ ko waleya caman bɛ yen nɔ sa siga t'a la k'a fɔ ko waleya minnu ni olu tɛ sabati fɛn ye hakilina kɔnɔna la gafe y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya min ni a filɛ nin sa ko kura tɛ koyi ko k'a sababuya kɛ n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko kabini min ye an ka finitigiw ni u bɛ ka se sɔrɔ sira caman fɛ ko min ye kitata tɛmɛlen kɔfɛ ɲɔnɔ mara ka na se Muruja ma ko n'i ye nin yɔrɔ saba lajɛ ko don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko maajuguw ye nin ɲɔgɔn wulikajɔw ta ka bali ka bɔ ka u ka kojuguw kɛ ka tila ka boli ka don kungoba ninnu kɔnɔna la ko ni Bokolo ta ni o fana fɔra nin ko kɔnɔna la sa k'a ka kan min ye Mali finitigiw ka taa se min ye armée régulière ma sa dɛmɛ okumu kɔnɔna la sa u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka lajɛli kɛ nin ko kɔnɔna la ni tiɲɛ don dankakari min ye maajugu la ni tiɲɛ tɛ yɛrɛ a ka kɛ sababu ye sa fɛɛrɛw ka ɲini nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa maaw bɛ se ka taga ni ka segin ka o sabati min ye Bayangara mara kɔnɔna la ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ye fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ halisa lakanabaliya ale wulikajɔ dɔw la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana worodugu yan fan fɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara yɛrɛ kɔnɔna la sa k'a yira la k'a fɔ ko olu ka aéroport n'u ka pankuru jigin kɛnɛ ye sa ko maa dɔw bɛ yen sa ko maajuguw ye min ye Obi ka o ta ka yen sɛgɛrɛ koyi ko baara in kɛra min ye tɛnɛn sufɛla fɛ an bɛ maaw hakili jigin sa k'a fɔ ko Obi tɛ dɔwɛrɛ min ye mugujugu dɔ don min tuma caman n'i b'a ye maajuguw bolo ko min ye groupe armé terroriste n'a bɛ wele ko Gati ko olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min ni u y'a ɲɛsin min ye Gawo mara ma tɛnɛn tɛmɛlen uti kalo o tile 12 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni min ye kibaruya minnu ni olu sɔrɔla a kɔnɔna la sa ko min ye mugujugu cikan ko o de bɔra tir de roquette belebeleba ko détonation ko o 5 ko o de kɛra ɲɔgɔn fɛ sigira tagabolo kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye aéroport ma ko a yɛrɛ kɛra sababu ye sa ko min ye maaw ye ko olu ka jɔrɔ bɔn sen kan bɔn kun kan o wulikajɔ o ka sabati a kɔnɔna la ko ɲiniliw taara kɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye maajuguw ye n'o ye groupe armé terroriste ye sa ko olu ka wulikajɔ do tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u yɛrɛ kɛn bɛ k'u tɔgɔ gɔri turu u ka yan koyi ko GSIM ale ni GNIM ko n'i y'a jateminɛ sa olu ka wulikajɔ do ko k'a sababuya kɛ nin baara in kɛlen kɔfɛ ka ban maa wɛrɛw ka fɔ tɛ dɛ u yɛrɛ bɔra sa ka laseli kɛ sira dɔw fɛ k'a yira k'a fɔ ko olu ka waleya kɛlenw do waleya minnu ni u y'a sigi sen kan a bɛ waati bɔ i n'a fɔ gafe kɛn bɛ k'a fɔ cogo min u kɛn bɛ ka min ye ja yɛrɛ ka o bila yan koyi gafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali worodugu yan fan fɛ ko a bɛ waati jan bɔ sa ko min ye maajuguw ye ko u kɛn bɛ ka taa u daga yen nɔ hali ni ka sɔrɔ ko kɛlɛw ko u gan bɛ wagati ni wagati min ye se tagabolo kɔnɔna ye sa Mali finitigiw ko u bɛ olu sɔrɔ ko bari ka kɛɲɛ ni min ye ɲɛfɔli kɛbaaw ye i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔla cogoya minnu na ko maa 5 nin wulikajɔ laban min ni o kɛra ni tiri belebeleba min ni o kɛra kunkan min ni a bɔra siɲɛ 5 ko a ɲɛsinna wulikajɔ ma wulikajɔ min ni o ye pankuru jigi kɛnɛ min ni o bɛ Gawo mara kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye tɛnɛn sufɛla fɛ tɛnɛn uti kalo o tile 12 san 2024 ko ka ɲɛsin min ye nin maramafɛn jugu belebeleba in o cili ko hakilina ma sa ko min ye maaw ye ko olu jɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ko maa caman ye seereyara a kan yɛrɛ k'a fɔ ko min ye waati ni waati ko maajuguw ko tiɲɛ don k'a fɔ ko u bɛ nin wulikajɔ ninnu sabati u ka tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gɔri turula waleyaw kan ka ɲɛfɔliw kɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon b'a fɔla cogoya min na an ka finitigiw ye n'o ye faamaw ye yaasa ko population civile o bɛ se ka tanga cogoya minnu na ko o okumu kelen in kɔnɔna la ko ne y'a jateminɛ ko marisi kalo tile 16 tɛmɛlen ko ni ɲɔgɔn waleya dɔ ko o sigira sen kan groupe de soutien
à l'islam et aux musulmans n'o ye GSIM wala ni GNIM olu maaw fɛ ko u y'a yira wagati dɔ kɔnɔna la sa k'a fɔ ko min ye tir de roquette ye fana ko u y'o kɛ ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw yɛrɛ ma ko ye o Gao aéroport kelen in na ni o ye u ka pankuru jigi kɛnɛ ye gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni o kɛn bɛ groupe in fɛ waati ni waati ko a sera ten sa min ye Mali finitigiw ye ka taa se population yɛrɛ ma sa bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la waati ni waati ka se ka jateminɛw kɛ gafe kɛmɛ ka hakililajigin caman de k'a kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye bɛr ta tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko nin waleya b'a yira sa k'a fɔ ko maa kana sunɔgɔ tɛza watɛni ko o fana ta tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen maaw n'a faamu k'a fɔ siga bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko tiɲɛ don min ye Mali finitigiw ye u bɛ sana yɛlɛnna an bɛ don min na i ko bi ko bari min ye maajuguw ye ko u m'u tɛgɛ jigin cogo si la u bɛ lajɛliw la u bɛ wulikajɔw la hali ni k'a sɔrɔ zani kelen kelen wulikajɔw don gafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye n'o ye faamaw ye ko u ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ko o bɛ se ka lakana cogo minnu na ka o di min ye Mali territoire ma k'o di min ye maliyɛnw ma taga ni ka seginw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya minnu na ko n'i y'o waleya jateminɛ sa ko min ye Gao sigida kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru jigin kɛnɛ min n'o bɛ Gao n'o ye aéroport de Gao ye sa ko lakana bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛsin yen yɔrɔ in fana ma yaasa don nataw kɔnɔ wulikajɔ minnu ni o bɛ ta maajuguw fɛ tir de roquettes n'a ɲɔgɔnnaw ka ɲɛsin pankuru jigin kɛnɛ ma Gao kɔnɔ ko o bɛ se ka dabila cogoya minnu na ko n'i y'a jateminɛ nin wulikajɔ in yɛrɛ hukumu kɔnɔna la kɛ ko min ye groupe minnu ni o kɛmɛ k'a yɛrɛ fɔ a ko kɔnɔna la ko u fila ni teri bɛ yen ko ye u fila ni teri min ko ni o bɛ Burkina mara de kɔnɔna la ko waati ni waati olu fana bɛ bali ka bɔ ka ni ɲɔgɔn waleya kelen in kɛ Burkina kɔnɔna la ko o tɛ jɛkulu wɛrɛ k'u tɔgɔ de ye ko Ansarul Islam ko olu fana bɛ wulikajɔ sabati min ye Burkina mara kɔnɔna la waati ni waati ko jateminɛ yɛrɛ la sa ni tir de roquette laban min n'a kɛra ka ɲɛsin min ye Gao pankuru jigi kɛnɛ ma ko maa dɔw y'a yira sa k'a fɔ ko bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna ku don min ye maajugu groupe belebeleba fila in ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin min ye Gao mara ma fasiri an y'a bɔ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ la min ni o ye bolola celu ye ni a bɛ wele ko basketball ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye éliminatoire du tournoi pré-qualificatif min ni o bɛ ka sigi sen kan coupe du monde ale tagali kɔnɔna la sa ko san 2026 basket ko ale tagabolo hukumu kɔnɔ ko dege karamɔgɔ min n'o bɛ Mali kunna sa Mali denmusow musomanw kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa k'a bɛna fɔ ko ale cɛden muso jijalen belebeleba 12 ko a ye olu sugandi ko ye gafe y'a yira ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali musow olu ka se sɔrɔli basket ko tagabolo kɔnɔ match amical hukumu dɔ kɔnɔna la sa ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen labɛn baaraw ku don ka ɲɛsin min ye Coupe du monde féminine FIBA 2026 ale hukumu kɔnɔna ma ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa dege karamɔgɔ min ko ni o ye Umaru Sidiya ye sa ko a ye min ye muso 12 ko a ye olu sugandi minnu ni u bɛna taa Mali ka taa a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ kosɛbɛ ni éliminatoire in kɛnɛ kan min n'o bɛ pré-qualificatif ko fɔ Coupe du monde musow ka Coupe du monde san 2026 an tɛ da tɛna se muso ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma wagati cogoya kama bari gafe kɛmɛ k'u tɔgɔw sɛbɛn muso minnu ni olu sugandira dege karamɔgɔ fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye coach Umaru Sidiya ye sa ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ caman de sabatira a yɛrɛ fɛ a n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka nin muso ninnu ka olu sugandi ko baara in ma kɛ kunfɛ ko n'i y'a jateminɛ taga ni ka segin bɛɛ lajɛlen na sa ko ni min ye bolola celu ni o fɔra ka ban n'o ye basket ye sanfɛ celu hukumu kɔnɔ ko min ye musow ta kɔni ye ko maa caman bɛ gɔri turu Mali kan ko Mali bɛ jateminɛli kosɛbɛ kosɛbɛ ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi min ye Mali musow olu ka jija basket ko tagabolo kɔnɔ ko hakili lajiginna ko Amsetu Mayiga ale ni a tɔw min ye Aminata Sinɛntaw n'a ɲɔgɔnnaw sa ko olu ye waleya min to u kɔ don tɛmɛlenw kɔnɔ ko kɛmɛ sababu ye sa Mali bɔ muso kunda maaw ka gɔri turu a kan o de kama ko dege karamɔgɔ min ni a filɛ kuma la sa ko a y'a yira sa n'o ye Sidiya Ture ko a y'a yira sa k'a fɔ ko o de kama a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a ye fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa min ye muso jijalen minnu ni olu bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ni u bɛ en jambe o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu jɔ sen ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi ko a kɛmɛ ka olu sugandi wulikajɔ in kɔnɔna la ko min ye nin coupe du monde belebeleba in hukumu kɔnɔna la hakili lajiginna ko min ye wulikajɔw ye ko olu bɛna sabati a kɔnɔ ko Senegal bɛ yen Mali bɛ yen Rwanda bɛ yen Mozambique bɛ yen ka taa farafinna ka taa o jɔyɔrɔ fa coupe du monde in kɛnɛ kan ko min ye Mali ka sɛ kasi don ninnu ye sa min ye musomanw ye
mun ni u sugandilen filɛ nin ye ko a y'a ɲini u fɛ su fara tile kan halisa u ka dɔ de fara jija kan ka dɔ fara baara kan k'a kɛ sababu ye sa Mali bɛ sewa mun kɔnɔna la basikɛti ko tagabolo kɔnɔna la ni fɛn ma fara o kan o kana jigin ka bɔ o jukɔrɔ min ye FIBA ye ni o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka basikɛti ko o ɲɛnabɔba ye i n'a fɔ a bɔɲɔgɔnko ye FIFA ye farikolo ɲɛnajɛ football kɔnɔna la basikɛti ta ale de ye FIBA ye sa ko u y'a latigɛ k'a fɔ ko ɲinan baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa coupe du monde nata san 2026 ko a bɛna kɛ coupe du monde duman ye min ni a ji bɛna ja kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama min ye Mali dege karamɔgɔ ye sa tournoi in kɔnɔna la ko a ka laɲini bɛɛ lajɛlen ye Mali ka se ka ye coupe du monde in kɛnɛ kan ni min bɔra la sa ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ o kalama fasiri Alpha So ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako u fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya dama dama la an ye mun sugandi Soir de Bamako maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye kibaruya ye kibaruya min ni a barika ka bon kosɛbɛ koyi awɔ u y'a yira k'a fɔ ko min ye tare don ko k'a sababuya kɛ min ye Mali aéroport kɔnɔna la sa ko douanier minnu ni olu bɛ yen nɔ ko olu sera ka waleya belebeleba boloda k'u tɛgɛ da maa dɔ kan maa min ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa n'a tun y'a ɲini ka wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni a tun b'a fɛ ko ka wulikajɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔ sa ni euro wari ko o musaka caman bayirika o tun bɛ a bolo dogo hukumu kɔnɔna la sa k'i kunda jamana wɛrɛ kan jamana min siga t'a la gafe kɛmɛ k'a tɔgɔ fɔ ka ban an tɛ gɔri turu o kan ko min ye Congo Brazza kɔnɔna ye ko min ye maa kofɔlen ye sa ko a ye wulikajɔ de sabati ko min ye drogue kow tagabolo kɔnɔ musaka dɔw sɔrɔla a fɛ ani drogue dɔw ko olu tun bɛ a bolo n'o ye minfɛnjuguw ye sa ka bɔ Bamako faba kɔnɔ yan sa k'a fɔ ko a bɛ i kunda ni o ye min ye Congo mara ale kɔnɔna kan ko kibaruya dilen kaba min ye Mali douaniers ma sa i n'a fɔ tɛmɛsiraw fɛ sira minnu ni maa minnu n'olu bɛ pankuru ko ɲɛdɔn n'u bɛ aéroport ko ɲɛdɔn tɛmɛsiraw de bɛ yen nɔ tɛmɛsira minnu ni maa kan ka tɛmɛ o fɛ o waleya de kɔnɔna la sa ko maa kofɔlen u y'a wajibiya a ka tɛmɛ nin sira ninnu fɛ o sen fɛ sa k'u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko min ye saki dɔ b'a bolo min ye valise dɔ ye sa ko min ye nin drogue ko ninnu ye olu b'a kɔnɔ wa musakaba o fana bɛ a kɔnɔna la yɔrɔnin kelen ko maa kofɔlen sa u y'a interpellé o ti dɔwɛrɛ ye k'u y'a wele bɔgɔ jɛnnen kan u yɛrɛ ka weleso kɔnɔ yen nɔ min ye aéroport kɔnɔna la ka taa fɛsɛfɛsɛliw tɛnku a la fɛsɛfɛsɛli minnu kɔnɔna la sa cɛ maa kofɔlen a tora a dɔnko la koyi ko k'a sababuya kɛ a jɔra a la sira bɛɛ fɛ sa k'a fɔ ko waleya minnu ni o b'a bolo waleya jijalenw tɛ waleya minnu n'u b'a bolo tantɔ ko waleyaw tɛ maa bɛ se ka gɔri turu waleya minnu kan gafe kɔni kɛmɛ k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ sa ko musakaba min ni o tun b'a bolo k'a kɛmɛ ka olu ka u anbaleli kɔrɔti dɔwɛrɛ koyi k'u datugu cogo cɛɲina sira bɛɛ lajɛlen fɛ sa yaasa a kana se ka dɔn cogoya minnu na ko o waleyaw kɔnɔna la ko euro wari o tun b'a la dollar wari o b'a la ka na se an yɛrɛ ka wariw ma nin bɛɛ lajɛlen k'u fara bɛn ɲɔgɔn kan valise kelen kɔnɔ wari dɔw tagabolo kɔnɔna la ko bari o fɛsɛfɛsɛli de hukumu kɔnɔna la sa min ye douaniers ye ko u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko drogue ko yɛrɛ o fana bɛ a ko senfɛ koyi maa kofɔlen in kɔni an bɛ don min na i ko bi sa ko u ye gɔri turu a la ka ɲɛsin wulikajɔ ma wulikajɔ min ni maa bɛ se k'a fɔ ko tare ko min ye service min ni o ye direction générale des douanes ye u ye nin wulikajɔ min kɛ sa i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko maa tɛ se ka dɔwɛrɛ fɔ min ye tare ye o kɔ fasiri an y'a bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye an ka kasobonw olu hakilina tagabolo kɔnɔna la sa ko maa dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Abdul Kader Mayiga ye sa ko ale ye ŋaniya bɔ ka bin koyi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye prison centrale d'arrêt de Bamako o kɔnɔna la sa an ka kasobonba min n'o bɛ Bamako faba kɔnɔ yan nɔ sa ko a sera tentɔ sa min ye adamadenya o hakɛw ko olu ka sabati ka ɲɛsin kasoladenw yɛrɛ ma koyi. Fasiri min ye Maimuna Dunbiya ale ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko min ye Abdul Kader Mayiga ni ale yɛrɛ leader ye min ni o kun bɛ M5 RFP o tɔgɔ la ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko a tun ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min ni o kɛra tagabolo min n'o kɛra sababu ye sa ka a yɛrɛ lase min ye kasobon kɔnɔ koyi o tagabolo de hukumu kɔnɔna la sa ko a taara wolo waleya kan waleya min n'a ye jateminɛ caman ye o ko kɔnɔna la a ye o jateminɛw ka olu de bɔ ka bin koyi k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na sa wuli
wulikajɔ tagabolo kɔnɔ sira caman bɛ yen ni o tun fɔra min ye Mali kasubon belebeleba n'o ye an ka kasubonba ye sa o waleyaw kɔnɔna la sa Makuti gɔritura a kan bari ale yɛrɛ ko ale sereyara a kan ka sababuya kɛ a yɛrɛ kɛnɛ in ye kosɛbɛ kosɛbɛ ko a y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye situation carcérale ye min ye prison ba kɔnɔna la Bamakɔ faba kɔnɔ sa ko waleya dɔw i bɛ waleyaw ye nɔ sa waleya minnu ko ni a bɛ adamadenya yɛrɛ hakɛ bɛɛ lajɛlen ka o daraki k'o furan ni tɛgɛ kɔ ye ko y'a yira sa ko a ka tagabolo kɔnɔ a ye ɲɛfɔli minnu kɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni olu minɛn bɛ ko bonya fan kelen o tɛ ɲɛsinen u ma siraw fɛ u ka hakɛw tagabolo kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ fana ko min ye kasobon ninnu ye so minnu ni olu b'a kɔnɔna la maa 3 maa 4 maa 5 kan ka bila so minnu kɔnɔ k'i bɛ taa sɔrɔ min ye maa 20 ye ko o b'o o kɔnɔna la o waleya minnu ni olu bɛ yen nɔ sa ko o kɛmɛ damatɛmɛ waleyaw ye waleya minnu min ye maa kofɔlen ye Abdulkader Mayiga ni a kɛmɛ ka gɔri turu a kan koyi k'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye an ka prison jateminɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ko sira minnu ni a kan ka kɛ yɔrɔw ye yɔrɔ minnu ni a bɛ maa bila ka i miiri kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ maa bila i ye waleya minnu kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ ka nimisa o kɛliw la ko bari n'i ye kasobon yɛrɛ jateminɛ an bɛ don min na i ko bi ko a fali tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ye a nɔgɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sira caman bɛ a kɔnɔna la sira minnu ni olu tɛ sabatilen cogoya si la ko maison centrale d'arrêt de Bamako o ko don o hakilina kelen in kɔnɔ min ye Abdulkader Mayiga ye a y'a yira sa n'o M5 RFP maaba don a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔw de kan ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sa yaasa min ye Mali kasobon bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa lajɛ ale ma a bɛɛ lajɛlen ye dɛ bari a ye min ye Bamakɔ ta la sa ko o bɛ fɔli bɔ o bɛ laseli bɔ o hakilina kelen in kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ bɛ kasobon kɔnɔna la yen nɔ sa minnu n'u ka adamadenya hakɛw ni darakili kelen bɛ o la ka ɲɛsin wulikajɔw ma ko k'a sababuya kɛ min ye u ka kiriw ye n'o ye détenus ye sa k'u ka kiriw kan ka kɛ wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa u kana kɛ kasoladenw ye kasoladen minnu n'o ye kudayi ye ko bari an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'o o maaw jateminɛ sa kasobon kɔnɔna la n'i ye jama jateminɛ jama min bɛ yen nɔ ko maa caman bɛ yen nɔ minnu ni date donna u ka kiriko kuma yɛrɛ la k'a sɔrɔ u ka kiriw wagatiw ko olu sera fo k'a fɔ ko olu sera wa o kiri waatiw olu tɛmɛna Abdulkader Mayiga a y'a yira sa k'a fɔ ko ni jamana ko fo a ka kɛ jamana ye jamana min ni sariya jamana don jamana min ni basigi jamana don a tɛ se ka kɛ cogo si la ni nin waleya ninnu ni olu ma sabati a kɔnɔna la ko condition de détention min ni o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ale kɔni min ye kasobon tagabolo kɔnɔna la sa ko a tɛ maa nisɔndiya bi a tɛ maa nisɔndiya sini wa cogo bɛɛ lajɛlen na sa a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko min ye kasobon ninnu ye sa u ka bila hakɛ kɔnɔ hakɛ min n'a bɛ adamadenya ale hakɛ kofɔ ko min ye droit de l'homme ye sariyaw tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa o bɛ se ka sabati a ko la cogoya minnu na fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la dɛ fasiri minnu na an y'olu sɔrɔ an tɛgɛ la an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ n'an ye fasiri minnu sɔrɔ an tɛgɛ la sa nanzarakan don ka olu bamayɛlɛma o ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la sa an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka to sɔgɔlen aw ka télé man di la aw ka to sɔgɔlen aw ka radio man di la Joliba TV News Joliba FM ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ an b'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ